bina abi jonai bon ale sankelenge ka asara ale sankelenge an nale kaboso ay musaka do dia bon kabini o bora la fanfleur na nere de jole no ko into koro ne ala ka je a dépenser wo o doronte de kasati boy peda faire ala san o san ne bi nga folikelaw ani folike minew folikelaw sara ka minew ta nga bafulo ani groupe olu ka dépenser ni nere ka passer ni folikelaw ka passer nu ka sara ka boya ka ta tineni mariage collectif la ka ta ke ka ban ka tla ka passer aller retour bo ka folikelaw sara kana Bamako ya Jete dorome dine ma musote dorome dine ma mfaso kama san ne de bo ke depuis mariage collectif daminena depuis ne a tagali damine sami fonya ere de jombe ni ka équipe complet abe ibu faranyonga ku financer ku dépenser belejeleke kata kai seko kala fo ka kunje okay basi tala faso kodo wa mbika moko ka foli ke tineni ka bam ko teneni mashiche tineni ga otulo bala ni min ko galono ka boka ja o chama mbika la menshina tenen dronte wa ko dugu chondugu adugu bebi ina fanga mara dugu bebi na mara dugu bebiti mais mun to ma se mantra fala fo tene bon mantra ka o ka konyo bon olu ka turu masema nyere masema donc on a solution ni wala sai kayo dola inshallah ka se ka tan fene ka dugu anga do min be fene wala sa ka se ka ado donc anda la je ka la je ni tinani konyo fasado soro la no ni so manja ika la je ka maw hakili jigi ka fo ani mamin be nyongo fe zikiri Mohammed Sanoko belejele ko mako zikiri Sanusi abiboy ka do se ko mara bolola san mara kono dugu min be na bi fo yima ko nere koro tinani je kilo damando do ika do ka fo yengado ika do ayre fene aya je abe ka fo ale mogo mi fasira abasira abelejele nyi sinimbe dine ko de ma alimaminya karamogoya o de buka so sigatala nere be faso ndo kosobe mba mo kela ka do kosobe donc mi fen chama do la feminu sheria do na tawla anaka baro na tawla anda bina seminuma mogo nyebe bela Bamako ya beti yere kwa meni yere on bi min do ala o fodo mina o tebi comme bi anga invité do antina commentaire kaka mais on ba do faso la bibo du mi ngona bi duindo joro mi mbula kabila la ana mo musola ka bibo du mi ngono o duin joro mi koro kono ne be chamando ola donc ambalaje ni tinani konyo foli dumando be amita nage karafe fanfe aka anfari foni ambisingana kuma sokona Kubala wile tinani konyo sera ibe dumai Kubala wile tinani konyo sera ibe dumai Kubala wile tinani konyo do dumai Mariage collectif de tinani ba asera ayana ngata tinani kogume ani tinani kogume ni mana fo mo amigo sango do wane foriko konyo kaja fara finani fara jala tinani konyo nyago manja ibi me ka konyo mene matinani tai nyago follow tinani na uka foro ka konyo atako kono dona neze muge biso kabe 2026 ma odisera ni moy manase tinani na bebe faranga kana konyo bela jele kenyo bonfe tungene siama bosiala ma bomogola samani fantango te shina wolo magote utika tinganima yako ya furu kamfe tinenia Chebe muso minfe muso bi cheminfe ulubi di nyokoma yako ya furu kide bana tinani biyo dumena abisa maradela ni bona sani nenge kilo shedi ni ko tinani ba tinani kogume ani tinani bakume mara dugu ye tinani yara don dugu tinani sabali dugu tinani ma leni bi anfe tinani ma luka fadu ye tinani sena biga unfe amoni biga unfe tinani ye dugu dumamba baka mara biga unfe wakala mi unfe tinani
ya tinani bolo ni nyoma madugu we tinani ba tinani ko kume ani babu ni ko tinani sando na konyo bimido anfe konyo keme nani keme saba shukele la dana ko chama mi anfe tinani ma dugu tige ben sumana jazana alimami siriki kamena ko duna ko bisimila kambiko yande tinani duna la dugu tinani ma ana meri nyuma kuramani mama tarawele aniche ni mesabu nyuma aside pede jamakulu ani aside ketineni ukanyama wa matawo mama duti tarawele ni koroja keitafu usumani jasana bepa mifo la sina kamena ni siki tuina titimi ababa nebi badama fo umini ere alide tinani na koroni koro tunani tinani fina mesawere ani were ba umini ere ali angajato nyona anganyogo mire bema feminye bembali yatonye angato dagile fe angapo dagile fe siebe nye jone be ana beko tinani konyo anga fara nyobonga mimi se kadra chomi beki se boke ni ya umbade ngerse de sanofi kanye kabonyere koro ni mbara isababu nyuma dadade mama iniche yere minga fasogola mimi satala kambe wagatiwe Ubala ulile tinani boyo sela ni boyo dumai tiɲɛ la ni bɛ ma kinigini we a bɛ manifin farikansi wuli kosɛbɛ ne san jumɛn ta ye sabu san sɛbɛn kura kɛ o ne ɲina 2026 yɛrɛ de ta ye ne 26 ta ye a diyara sanasa an bɛ segin ka na an bɛna baara in kuma na halisa sabu waati tɔ man ca bilen sɔɔni an bɛna kuncɛ sɔɔni an ka kuncɛ Sanusi taamana baara in sababu la wa o ye n tagamana baara in sababu la jamana jumɛn ni jumɛn n ye Côte d'Ivoire kɛ ka Burkina kɛ tagama in sababuyara o kɔni dugu misɛn n'a dugu kuma caman bɛ yen n ye o caman yala tabarikala mais dekun jumɛn b'i kan baara kɔnɔ an bɛ don min na ko bi bon dekun min bɛ ne ka baara in kɔnɔ tiɲɛna ala lajarabi bolo ma ne ma dɛmɛbaga de sɔrɔ n yɛrɛ la baara in kɔnɔ k'a daminɛ kunu fanfilɛ yɔrɔ minɛ komi bi ne ma dɛmɛbaga de sɔrɔ baara in kɔnɔ n'o tɛ baara in ɲɛdɔn ala y'o nɔgɔya ma ala ye baara in ɲɛdɔn nɔgɔya ne ma a y'a ɲɛ di yan walahi baara in n b'o ɲɛdɔn alhamdulilayi n ka dan n dɔn ko n seko dama yira n b'o kɛ baara in kɔnɔ tabarikala mais ala ma dɛmɛbaga kɔni di an ma fɔlɔ baasi tɛ mais dɛmɛbaga in sɔrɔbaliya a dɔ ye i yɛrɛ ka cɛsiribaliya ye wa walima e yɛrɛ bolo i kan ka se minnu ma i ser'olu ma olu m'i dɛmɛ wa walima dɛmɛbaga sɔrɔbaliya dɔ ye gɛrɛsɛgɛ nɔ ye wa sabu ni fɛn saba de don bon n b'i fɔ k'i tanu k'i barikada ni ɲininkali in diyara ne ye ka tɛmɛ émission ɲininkali bɛɛ kan ok cɛsiri ko kuma tɛ se ka fɔ ne ta in na bilen wa ne yɛrɛ ka faamu na ne kan ni ka se yɔrɔ o yɔrɔ ne sera ni 100 don n sera 90 ma ni 10 don n sera 9 ma a faamuna c'est à dire a bɛ ne kunna mɔgɔ bɛ baara min na parce que n karamɔgɔ dɔ de bɛ ka nin fɔ n ye don dɔ ko mɔgɔ kana jɔn i yɛrɛ la o ye tiɲɛ mɔgɔ fɛn min se b'i ye i b'o de kɛ ka fɛn ɲini fɛn min t'i bolo oui oui o ye tiɲɛ bon ala ye dɔnkili de nɔgɔya ne ma a bɛ ne kunna mɔgɔ bɛ baara min na k'i cɛsiri o fɛ k'o kɛ kosɛbɛ ne bolo ko o de bɛ se ka fɛn sɔrɔ quoi
o sɛgɛn de bi ne kan an filɛ wagati min na n'i ko cɛsiri ne cɛsirila ka dɔnkili min da mɔgɔw ladili la ka bɔ diɲɛ tɔɔrɔkow ma ani mɔgɔw bilasirali la ani jamana yɛrɛ dɔnkiliw ka taa se mɔgɔ ladiw ma o kɔfɛ ka taa se mɔgɔ fasadaw ma a commerçant kunda ka taa se a mori kunda ma bon ne yɛrɛ ka jateminɛ na n'i y'a jateminɛ n'a ma morceau 100 bɔ bɛrɛ tɛ a ka jaw ye voilà an y'a to a la an nɔ y'i sɛgɛ mais nin baaraba in bɛɛ kɔnɔ jaabi tɛ yen ne hakili b'a la ko mɔgɔ min ye fɛn dɔ di ne ma o de kɛra Nuhu Sangare Jakarta 2 di ne ma ani nana aw jeni min na sisan ale ye moto 3 de an ye morceau 8 da ale la ale kelen moto 3 di ale kelen moto 3 mais gɛrɛsɛgɛ ma don sɛnɛnimafɛn na fɔlɔ o bɛ san an bɛ se o ma ɲɛfɛ o bɛ na dugo ka gɛlɛn i bɛ dugo kan n'i tilal'o la waati min mobili ko tɛ tɛmɛ mobili ko ye waati de Sanusi i furulen don wa n furulen don ala ye n garisɛgɛ bi muso 3 bɛ n bolo i ja ka gɛlɛn dɛ muso 3 de bɛ n kun an filɛ waati min na komi sisan n bɛ n ka madamu fo Kadija Deno ale bɛ Côte d'Ivoire ni wagati ka Awa Sidibe fo fulaw den donc ka Mariam fo Kulubalilakaw a bɛɛ ni su nin ye an talen an buranakaw fɛ yen voilà k'a kuruba ka jigin ko bɛɛ ni su baasi t'a la kalandenko bɛ cogo di i yɛrɛ ye kalandenw kalan o n ye kalandenw kalan a ka ca wa i n'a fɔ cɛ kunda ni muso kunda komi muso kunda olu ma nɔbɔ fɔlɔ bon alhamdulilayi caman labilala minnu bɛ baara la u yɛrɛ ye komi caman bɛ so degedenya la sisan voilà hali su in na mɔgɔ kura nana ne fɛ yen kalandenya a bɛna farika ka baara in de voilà alhamdulilayi an ɲɛ b'a la aw tun taamana a taara Côte d'Ivoire oui an y'a ye a ye janjoba kɛ i ye mun ni mun y'o la n'o diyara i ye mun ye min ma diya i ye bon karamɔgɔ ka tournoi in na n ye limaniyaba sɔrɔ limaniya fɛn dɔw tun bɛ n ka limaniya diya bɛɛ ni kuranɛ cɛ olu dafara karamɔgɔ ka tournoi in na a ye bɔli min kɛ Côte d'Ivoire sisan an bɔra Côte d'Ivoire sisan fɛn dɔw tun bɛ ne jɛ olu dafara ne la i y'o dafalen sɔrɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ non kabako de don quoi n'i ye nin cɛkɔrɔba kɛlen ye ka fɛn bɛɛ sɔrɔ ka tila ka duloki bɔ k'a da halisa o kuma anw denmisɛnw ka kan k'a jateminɛ fɛn minnu bɛ an jɛ an k'olu dafa ala yɛrɛ kama ale kɔni ta tɛ fɛn ko ye bilen ala ta kɔfɛ cɛkɔrɔba sɛgɛnna adama a ye kalo kelen de kɛ sisan lafiɲɛ fansi tɛ a ye ani karamɔgɔ bɛ bɔ sisan dugu dɔ la ka taa don dugu dɔ la an bɛ don kuma min a bɛ taa bɛɛ fitiri wagati ma ni a kei banna a bɛ tila ka taa so n'an dora dɔrɔn a bɛ ko ka dumuni kɛ ka eresɔli daminɛ ni 2 heures sera a bɛ eresɔli jɔ a ka zikiridalaw a ka karamɔgɔw a n'a ka sécuritéw an bɛ sigi ka baro kɛ salon na fo fajiri ka se aw bɛ gɛrɛ a la tuguni a n'aw bɛ masala fo ka dugu jɛ ni cɛkɔrɔba ye baro kɛ ɲɛna yɛlɛ b'i faga o Ayidara yɛrɛ de ye Ayidara ye a kelen de non Ayidara kelen de ye Ayidara ye a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a taara Côte d'Ivoire bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka silamɛ bɛɛ don da kelen fɛ wagabiya ni wagantanko t'a la a bɛɛ ɲɛ taabolo bɛɛ a ka mawuludu la min ye ne dabaliya ban Felicia la chrétien de tun ye mawuludu in ɲɛmɔgɔ ye ayi parrain tun ye Laji Njayi ye mais mawuludu in président y'a ɲɛmɔgɔ ko bɛɛ tun dilen don mɔgɔ min ma a kotigiya o ye chrétien de o tɛ dabali banko ye voilà o ye dabali banko ye et puis Ivoirien ka cause min ɲɛmɔgɔ a bɛ n'a fɔ ko conseil ɲɛmɔgɔ a ye baro dɔ kɛ an ye a y'a fɔ micro la diɲɛ bɛɛ y'a mɛn a ko mankan dɔ wulila tubabuw yɛrɛ fɛ yen u ye solution bɛɛ ɲini na dɛsɛ kɛra solution ma sɔrɔ ko karamɔgɔ de y'ale lawuli yan k'a denkɛ golokansigi sherifu wuli yan olu ka dépense bɛɛ sara olu ka taa silamɛya tɔgɔ la ka taa kuma u ye semaine kelen de kɛ yen a bɛɛ ni kuranɛ cɛ a ko in banna pewu ni Ayidara sababu ye mais ko in dogolen tora Ayidara tɛ sɔn kɛ a fils a tɛ foyi fɔ a y'olu ninnu ci ji jukɔrɔ a ye taa seko kɛ ni nin yɛrɛ tɛ a kuma ma deli ka bɔ kɛnɛma fɔlɔ pewu anw yɛrɛ t'o dɔn Ayidara la anw min ni a bɛ Bamakɔ yan sini ni heure la taa 26 mars la i bɛna dɔn ko ala ye kami ɲɛgɛn aw jɛn bɛ
Vasita la somanga ta o yɔrɔ la sɔni sabu waati tɔ tɛ bɛrɛbɔ bilen Sanusi ni Zigiridala tɔw cɛ bi cogo di foroba Zigiridala fɛn o fɛn bɛ Hayidara nɔfɛ ka taa se sira wɛrɛw ma i n'u cɛ lien bi cogo di bon ne yɛrɛ de mɔgɔ ye Ala ye mɔgɔ min kisi ka bɔ hasidiya ma Adama Ala ka danfɛn dɔ tɛ yen ko o hasidiya bi ne de la o tɛ yen o mɔgɔ tɛ dunya bɛɛ kunu an tun bɛ don ɲuman na n'a sɔrɔ n jɛɲɔgɔn kɔrɔ kura dɔ bɛ yen ko n ma ŋaniya siri ka dugawu k'i ye Ala kana n ka dugawu minɛ o tɛ yen wa Zigiridala dɔ tɛ diɲɛ kɔnɔ ko ne ni o bɛ ɲɔgɔn na ou bien ko bɛn t'an cɛ o de tɛ yen o tɛ yen fewu hali bi Baco kun ye Nuhu Danbɛlɛ invité a tagatɔ ko a tɛ taga ka ne to ani ne tagara ɲɔgɔn fɛ Baco y'a sɔn Mercedes LG 400 na bi Bamanan Baco wa Mariam ka Baco an b'a fo yan Allahu akbar donc k'a yirila degun tɛ ne ni Zigiridala foyi cɛ o de tɛ yen ne b'a bɛɛ fɛ fɔ ni min tɛ ne fɛ o kɔni o tɛ i se t'o la i se t'o la Ala k'an bɛɛ sabati yarabi donc samanga i ka fɔli kuncɛ fɔli lamɛn bi su in na an b'a lajɛ ka i yɛrɛ bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na ni mɔgɔ mako b'i la den o den kɔɲɔkɔri fɛnɛ tɛ maa ninnu ta ɲɔnɔ kɛ ka avance minɛ ka téléphone fa non kabini micro minɛ ka dɔnkili da a bɛ émission in bɛ ka enregistré de bɛɛ bɛ k'a lamɛn o k'a bila ni mɔgɔ kelen sɔrɔla k'a fɔ ko Mali dɔrɔn tɛ Côte d'Ivoire komi Mali ni mɔgɔ kelen sɔrɔla dɔrɔn k'a fɔ ko ne y'u ka avance minɛ ko n yɛrɛ bɛ taa ka kɔɲɔ kɛ ko ne ma taa n bɛ dɔnkili da dabila su in na n'o maa sɔrɔla n'o mɔgɔ sɔrɔla wa diɲɛ bɛɛ o mɔgɔ tɛ yen kabini ne ye micro minɛ ka dɔnkili da ne ma deli k'a f'i ye ko n bɛ taga ni ne ma taga baasi tɛ ni n ko n bɛ taga dɔrɔn n bɛ taga wa ni n tɛ min sɔrɔ n b'a f'i ye n ko n t'a sɔrɔ baasi t'a la mais don nataw la i labɛnnen bɛ concert kama ka palais ta wali ka yɔrɔba dɔ ta an ka jama fara ɲɔgɔn kan ka événement ba kɛ wa i y'o baaraw bolo da Ala ni kira sɔnna o baaraw yɛrɛ bɛ sen kan hali a tɛ mɛn baasi tɛ inshallah tabarikala o diyara n ye donc i bɛ sɔrɔ nɛgɛjuru sira jumɛn na n ka numéro 74 07 94 19 sega kan 74 07 94 19 ok i ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn su na ka da waati koroli ka don nataw la an bɛ nin wele ɲininkali caman bɛ yen minnu ko b'an na an bɛ n'olu k'i la ɲininkali ka da o ni Ala sɔnna a y'a kɛ ne b'a jaabi baasi tɛ degun tɛ bɔ a la alhamdulilayi i ka foli kan bon ne bi n karamɔgɔ fo a Seyidi Sherif Usman Madana Hayidara ka dada de mama fo nin kɛnɛ kɔnɔ ko a ni ce a ka bonya o la kunu ani bi don caman tɛmɛna mɔgɔw ɲana ma ka kun biɲɛ ka tinɛni ka bɛɛ fo voilà a kɛ ten dɛ ka nɛrɛkɔrɔ ka bɛɛ fo ka komini mɔgɔ bɛɛ fo ka jatigi kura ani kɔrɔlen bɛɛ fo n'an da ma se min ma a kana k'i kɔnɔ ko ɲina de don o tɛ kɛrɛnkɛrɛnyara ka papa transport fo a mɔ de cɛkɔrɔba Jara ka layidu di yan ko ni n bɛ voyage n kana passe sara Ala k'a sara i bɛ n ko f'a ye n kɔni bɛ min ɲini ne faso mɔgɔw fɛ ani mɔgɔ Sanusi kanu tiɲɛ na Sanusi mako b'u ka dɛmɛ na ne ma dɛmɛbaga sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔ fɔlɔ ne ma dɛmɛbaga sɔrɔ dɔnkilida in kɔnɔ o dekun yɛrɛ de bɛ ne kan e b'a kalama Bamakɔ yan ne ye 8 morceaux da mɔgɔ dɔw la hali studio wari u t'a da dɔn morceau 8 morceaux o ma ne tɔɔrɔ n tilala k'a tigi wele k'a fɔ a ye morceau 8 n y'a kanu ka taa clip kɛ i ka salon na parce que o yɔrɔ ninnu cɛ ka ɲi quoi n ye clip kɛla déplacé fo Kucala Bari e yɛrɛ b'a ne ni Adama Bari tagara ɲɔgɔn fɛ f'a ka da la an b'a fɔ fo m'a cu a kan n y'a wele k'a fɔ a ye n ko an bɛ ka na a ko baasi t'a la n tilala k'a fɔ a ye n ko hali n'an man'i sɔrɔ yen gardien a ɲɛfɔ gardien ou bien i ka mɔgɔ bila yen la n'a nana an ka se ka clip tourner salon na dɔrɔn an ka taga studio wari ko tɛ clip wari ko tɛ ne yɛrɛ de e kanu Ala kama ka nin son ninnu dilan i ma ne bila la i m'a ɲini ne de y'i kanu k'a kɛ voilà mais min ye ne tɔɔrɔ ni o bɛɛ ye an nana se da la yen tun gardien ma sɔn an ka don nin bɛɛ kɔfɛ maa min fasa bɛɛ dalen don Ibrahim Tarawele n tɛ sira k'a tɔgɔ fɔ dɛ Ibrahim Tarawele 8 morceaux a morceau 8 an kumalen kɔni nana se da la gardien kɔnte don n tilala k'a wele dɔ ye téléphone ta k'a bɛ balontan na n ko a ɲininka an tun kumana clip ko la a bɛ kɛ cogo di ne ni clip kɛlaw jɔlen don da la
a tilala k'a fɔ o tigi ye ko k'a fɔ ɲɛna ko n ka taa ko don wɛrɛ ko an bɛna nin bɛɛ kɛra la nin bɛɛ kɛra ne na a ye cɛ wala i ye cɛ basi t'a la i ka foli k'an ka misiki kɛ ka bi taa ta wala n bi morikɛ yɛrɛ fo Bɛlɛdugu Ablaye ko Kulubali diɲɛ ɲɛ bɛ a ka baara kɛ nɔ na ni Ala sɔnna don n'a nataw la an yɛrɛ n'a bɛna baro kɛ basi t'a la donc an mako bɛ bɛɛ ka dɛmɛ na ka Tinɛni fo ka commune rurale bɛɛ fo ka Sanna mara bɛɛ fo ka radio in lamɛnbaa bɛɛ fo farafinna komi farajɛla maa o maa kulo b'an na sisan ani mɔgɔ mɔgɔ bɛna an lamɛn kɔfɛ n bi bɛɛ fo vraiment ka yafa ɲini aw yɛrɛ fɛ kuma n'a a tɛmɛsiraw don ni fili minnu yɛrɛ kuma na o ko yafa an ma Ala k'an bɛn kuma wɛrɛ ani waati wɛrɛ tabarikala min ka numéro di kɛla fo Batama Kamena ka caméraman fo Dawuda Kɔnɛ kɔɲɔkɛ Ala k'an bɛɛ sababu kɔɲɔkɛ ayiwa baasi t'a la donc an b'i ka fɔli laban dɔ kɛ ka kɛnɛ ni k'a datugu i n'a fɔ an bɛ tila ka aw hakili jigin ani maa min tun bɛ ɲɔgɔn fɛ su in na o de Zigiri Mohamɛdi Sanɔgɔ bɛɛ lajɛlen ko a ma ko Zigiri Sanusi an n'ale de tun bɛ yan walasa ka se ka masala ka aw la nisɔndiya ka to a sigiyɔrɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la an tun bɛ ka kuma a ka baaraw kan seko ni dɔnko la a nana Zigiri kɔnɔ cogo min a y'a da don ala nin tɛna kɛ a wele laban ye don nataw la an bɛna ci kɛrɛnkɛrɛnnen bila a ma ka o sigi kɛrɛnkɛrɛn ka bɛn waati joona fɛnɛ ma an bɛ se ka baro misɛnnin caman kɛ sabu bi an ye baro ta kumabaw de la aw minnu tun bɛ k'an ta bɔlɔlɔ sira kan Mantora Media kan ani minnu tun bɛ k'an lamɛn radio Saheli kan ni ne kɛra aw tulo gɛrɛsɛgɛ ye aw denkɛ ni aw balimakɛ animateur Adama Tarawele ka fara an balimakɛ kan n'o ye Zigiri Sandosi ye i ka dɔn k'a fɔ fɔli an b'o kɛ ka kɛnɛ ni k'a datugu ka dugawu kɛ don nataw Ala k'o faransi ka hakili to ba ka sɔli ala Mahamadu. Music on the beat. Salam alaikum, ya Habibullah Bamadani de Sumari Haidara. Basira Dinis. Salam alaikum, ya Habibullah Bamadani de Sumari Haidara. Salam alaikum, Alakira Joni Kisiga Funibika. Salam alaikum, Alakira Mone. Salam alaikum. Salam alaikum, Basira Dinis. Salam alaikum. Salam alaikum, Fatima Tazara Umode. Salam alaikum. Haidara salam alaikum, Ali Umode. Salam alaikum, Dantike Walila. Niye kisiga foniye, minna ke Haidara kan. Kaka bari edenana adine tiya fonye nebi ala ne kirafo asoni ke kirammaduka ni soni ke kiraka nebi ala famuri fuya solo mana igala Haidara fazada tewula ayina memina doni fo aywa kadatuwa Nidiafa Bamanyare Niyo Zigiri Dala Mana Kana Jigala Kumata Kuno Jamanga Getu Akalame Sanga Uga Sanosi Sanokanu Nina Kuma Usumani Hidara Madani Me Ihaidara Ibona Wini Farafina ani farajala jigi baka masoro Haidara puro la jiebe doni baka masoro misra ka wuli bane wuli Haidara la kumana edenana kamo finila note ankum mi dibi judela dina tumi
mi fasan kono ala nyesranye donge Haidara ni ala tere de dugu kolo kami asayidi sherifu usmani Haidara ni kira bona direti bijiye kono asayidi sherifu usmani Haidara sherifi ya kalo mada Haidara minga Kabinana siname ubla barala mali kono antunde barala Asinda me ubo deliliga asidi sherifu usmani Haidara Alahi wasa madani me iya para fauye Haidara yere barala mi Haidara kabara kele uye kiena ina do Haidara barala Haidara de tora akaso kawale jugu kele jikono madani me i Haidara kuwase nyama nega medema muni sabali jonge Haidara Nam Komso Nam nga arajo tagadi ade bamana nga kene damnena ada matarawle ka bon nga kene Tuma ko be anyogon te akadi kwajugu Bamananga kene so do